Abidjan sigini. C'est Abidjan Gadi dɛ. Abidjan Gadi. Walayi. O kun ya 10 waati la. A fɔ ko Kolowari de. Kolowari ka di. Sinon o kun ya 10 waati la. Cɛ ka turon kɛ wari la. An ka turon kɛ. Kelen tɛ dɛ. Ne yɛrɛ kun bɛ ne tun bɛ n biri ka wari de tɔmɔ. Wa bon. N ka cɛ. An bɛ taa min? Ne bɛ taa Djibo. Awɔ. Ne ye Djibo. Mɔgɔ ɲuman bɛ Djibo koyi. Mɔgɔ ɲuman. An sigi bɛ ten min na. Foyi t'a Abidjan yan. Foyi t'a Abidjan. I bɛ Garba dɔrɔn de dɔn yan. Ne bɛ taa Djibo n bɛ taa ɲɛɲini Djibo. Awɔ. Wa ne ma ye k'e bɛ taa Djibo. Artiste dɔ bɛ yen ko Aja Siribe. Aja Siribe. Aja Siribe. Kabako. Djibo mairie. O ko mɔgɔ ba don. Aja Siribe bɛ Djibo de. Ale bɛ Djibo. A bɛ Djibo. Ne tɛ si a bi bilen. Ne bɛ taa Djibo. E bɛ taa bi? Ne bɛ taa bi bɛɛ. Ni Aja Siribe bɛ Djibo, ne bɛ taa Aja Siribe fɛ yen. Ale ye mɔgɔ ɲuman ye. Sinon Côte d'Ivoire ka jan ka di dɛ. Aja Siribe. Abidjan kɔni. Ni Aja Siribe tɔgɔ mɛn. N'i y'a tɔgɔ mɛn. Wari ba de bɛ yen. Ne bɛ kɛ taa wari ba bɔ yɔrɔ la. An bɔ. Mais kuma k'ale taa Djibo ni. An bɛ taa ko fan tɛ taa. Cɛ Yakuba ni Joye bɛ Djibo. An bɛ taa Djibo, an bɛ taa Tanti, an bɛ taa Mafia. Ne bɛ taa Aja Siribe. A ban ka cɛ. A b'an bɛ taa Côte d'Ivoire. An bɛ taa ne kɔ. An tɛ to yɛrɛ. An ka sira kɛ kelen. D'accord, Aja Siribe bɛ Djibo. Cɛ. Ko batiri b'i bolo wa? Batiri wa? Batiri ɲuman de bɛ n bolo. Ni ye batiri min sɔrɔ, avion b'a gɛn ka dɛsɛ. Ne ka batiri bɛ yen. A na don pipi. Voilà. Pipi. An bɛ se Djibo sisan. Ma bila bɛ taa. Avion tɛ ne ka mobili kɛ k'a sɔrɔ. Awɔ. A bɛ pasa mɛ. Ne ka mobili sɛbɛn. Ne ka mobili sɛbɛn tɛ duguma dɛ. An bɛ taa. An bɛ taa. Voilà. A vitesse kara. A bɛɛ kara. A bɛɛ kara dɛ. A bila la. Voilà. Voilà. An bɛ taa Djibo. An bɛ taa.